alamisa ye mais kalo tile 8 san 2025 an bɛ aw bɛɛ lajɛlen fo yan fo aw sigiyɔrɔ la kunnafoni waati sera a y'aw bisimila. Kunnafoni daminɛ bi an ka cɛmancɛ fanga jamana marabagaw u bɔra ni ka parti politique maaw olu ka activité bɛɛ lajɛlen ni ka o ɲɔngiri an bɛ wagati min na i n'a fɔ sisan ni ye a siɲɛ filanan ye n'u bɛ parti politique mɔgɔw ka activité bɛɛ lajɛlen ni ka o jɔ parti politique mɔgɔw dɔrɔn tɛ fɛn min ye fara ɲɔgɔn kan jɛkulu mɔgɔw ye ni association ye olu fɛnɛ bɛ a la ni hakilina in taara kunu mais kalo tile 7 san 2025 min ni a hakilina kɔni carina ka ban journal officiel ale kɔnɔna la. Ameta samekaw ulu feno same sigida ale kɔnɔna la so dɔw bɛ no ulu kɔni bɛ kulu sanfɛla o de la u ka jiko a ka gɛlɛn kosɛbɛ a musow yɛrɛ kɔni bɛ bɔ ka tile bɛɛ kɛ ni ka ji kɔni ka o ɲini a dɔw yɛrɛ kɔni tɛ ji ni ka o sɔrɔ an ka jamana ɲɛmaa ni o ye Asimi Goita ye ale kɔni bɔra ka jiko hami kɔni ta ni ka o bɔ samekaw ulu kan min ni a ye jibo no fila kɔni ni ka o di u ma walasa u bɛ se ka bɔ jiko gɛlɛya ale la cogoya min na an b'aw ladɔnniya ka fɔ ko nin ye a ka jibo no ta ko 422 ka taa se 429 o ma. An bɛ taa Tondi Bajal la ale bɛ Gabiro sigida o la mais kalo tile 4 san 2025 sifinaka dɔ ni ale ka baara kɔni ɲɛsinnen bɛ bagankɛ o de ma mamaraw fɛntigi lakodɔnbali maa 4 olu kɔni nana bolimafɛn sen 2 o la wagati min na ni sifinaka yɛrɛ kɔni bɛ ka a mago don a ka baganw na wagati min na u nana ni ka a jaso ka taga n'a ye an bɛ wagati min na i n'a fɔ sisan a taa yɔrɔ jɔnjɔn yɛrɛ kɔni ma dɔn fɔlɔ. An balimakɛ min ni ale tun sigilen bɛ Faransi jamana kɔnɔna la ni sifinaka dɔ kɔni ye a bonɛ ani na misiri o kɔnɔna la a su kɔni o nana sɔgɔmada in nɛgɛ kaɲa 2 o wagati a nana an ka jamana ka pankurujigi kɛnɛyɔrɔba o la an ka jamana marabaga caman olu tun bɛ kɛnɛ o kɔnɔna la fo ka taga se fure yɛrɛ bangebaaw ni a somɔgɔw ma fure kɔni ale jiginna waati min na sa u ye tasibila kɛ ni ka ɲɛsin a ma an ka minisiri min bɛ yen nɔ ni ale ɲɛsinnen bɛ diinɛ koɲɛw olu ma ka taa se minisiri min fɛnɛ bɛ yen nɔ ni ale ɲɛsinnen bɛ tungarankew ka kow ɲɛnabɔli ma olu bɛɛ lajɛlen tun bɛ fure ale nayɔrɔ la an bɛ dugawu kɛ ala ka baarabara dali nɔgɔya bamagatɔ ye. Sojɔ kɛmɛ kiri ni wɔye ba maliba ale kɔnɔna la an bɛ don min na i n'a fɔ bi tungaranke minnu sigilen bɛ jamana kɔ kan n'u b'u ka wari bila ka na ko ka sojɔ ye n'a tɛ jɔ a jɔcogo la hami ni jɔrɔ banna aw la ka sababuya kɛ Jawando service nana aw lafiyali kama Jawando service ale kɔnɔna la ingénieur bɛ yen géomètre fɛnɛ bɛ yen nɔ ka kalan kɛ ka diplôme ni k'a sɔrɔ ka tila ka a baara kɛ Jawando service maaw don ingénieur b'u fɛ yen nɔ minnu bɛ u ka terrain papier ka olu vérifier minnu bɛ étude de sol kɛ ani conception de plan o bɛɛ lajɛlen bɛ Jawando service ale kɔnɔna la ka wari di k'i ka sojɔ dɔɔni Jawando service b'o kɛ i ka sojɔli daminɛ i ma se k'a ban Jawando service bɛ a tɔ laban i ye o ni banque saba bɛ partenariat la i bɛ juru ta banque fɛ k'i ka sojɔ dɔɔni Jawando service ale fɛ gɛlɛya o banna tungarankew kan ala ni Jawando service ale sababuya hami ni jɔrɔ kɔni o banna ka Jawando service ale to yen nɔ i mago bɛ kunnafoniya wɛrɛ la nɛgɛjuru sira banba 00223 79 09 48 48 walima 00223 79 09 46 46 Jawando service ka hakilina ye min ye denbaya kelen so kelen couche happy nice ale ye couche ye couche min ni a nana denmansaw olu lafiyali kama couche happy nice a ka magan wa n'i y'a don i den na fiɲɛ kɔni donyɔrɔ fɛnɛ bɛ a la n'i y'a don den na den bɛ nisɔndiya kosɛbɛ k'a sababuya kɛ farikolo o ye lafiya sɔrɔ couche happy nice n'i y'a don den na ko a ye ɲɛgɛnɛ kɛ ɲɛgɛnɛ bɔra couche fɛ o tɛ couche happy nice ye wa i y'a don i den na ko a ye den worokɔrɔla bɔsi o tɛ couche happy nice ye denmansaw a ye couche happy nice san aw ka galon bɔnda aw maa minnu bɛ yen nɔ ko aw mago bɛ a camion fa santa la u jabala filɛ sotiba sotɛli ko ale masurunya la nɛgɛjuru sira 90 38 54 64 walima 65 66 58 58 couche happy nice denmansaw lafiya. An bɛ taa kɔkan kibaru la an bɛ taga Wurandakaw olu ka jamana o kɔnɔna la Wuranda jamana ɲɛmaa ni o ye Paul Kagame ale ni Emmanuel Macron ni o ye Faransi jamana ɲɛmaa ye kunu mais kalo tile 7 san 2025 Faransi jamana o kɔnɔna la Emmanuel Macron ye ale kɔni bisimila u ye kuma falenfalenw ni ka o kɛ u ni ɲɔgɔn cɛ kuma falenfalen min yɛrɛ kɔnɔna la sa fɛn min ye République démocratique du Congo ale ni Wuranda cɛ gɛlɛya u ye kumaw ni ka o tata ɲɔgɔn da ka a ko ni ka se ka ɲɛ sɔrɔ ale ko la cogoya min na.
an bɛ taga Burkina Faso kaw olu fɛ yen ni wagati na Burkina Faso jamana ɲɛma ni o ye capitaine Ibrahima Traoré ale kɔni sera Urusi jamana o kɔnɔna la min ni atakun ye fɛn min ye o de Urusi kelen kɔni ni ka san sɔrɔ o san 80 na ɲɛnamaya kɔni o bɛ ka kɛ Urusi jamana kɔnɔna min ni a bɛna kɛ sini mɛ kalo tile 9 san 2025 ni ne bɛ dan sigi an ka bi kunnafoniyaw la aw ni ce aw ka lamɛnliko ɲuman na aw k'an bɛn donna nataw la kunnafoni kuraw olu kɛnɛ kan